U ka marabolo min bɛ wele ko État du Plateau biga marala fila fagara ye karidon ka kɔn o ɲɛ sɛnɛkɛla 21 fɛnɛ fagara min kɛra dangarilikɛlaw ka walejugu senfɛ u ka dugumisɛnnin caman kɔnɔ i n'a fɔ État du Plateau o polisiw ka kumalatɛmɛla Alfred Alabu y'a lase cogo min na AFP ka kunnafoni di so kan a ko biga marala fila de fagara fɔlɔ min kɛra dangarili wale filaw senfɛ n'a kɛra su janfale waati a ye min fara kan finitigi ɲɛmɔgɔ n'o ye commissaire de police ye wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ka t'i ɲɛ da a kasaraw kan an kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ walasa ka se ka an tɛgɛ da nin kasara nunu kun kan nin kɛra État du Plateau mara ɲɛmɔgɔ n'o ye gouverneur ye Caleb Mufwang ale ka lasiliw ye a y'a ka dusukasi yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni fagali nunu ye ani ka fara lakanako gɛlɛyaw kan a ka mara kɔnɔ min koɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ nin dangarili minnu n'a bɛ ka kɛ bigamaralaw ni sɛnɛkɛlaw cɛ ka sabu kɛ dugukolo ko ye ani ji sɔrɔ yɔrɔ ko bɛɛ kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen Nigeria marabolow kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana camancɛ yan fan ani ka fara a kɛɲɛka ka taa tilebiyan fan fɛ bigamaralaw ka tɔn min bɛ wele ko Association des éleveurs de bétail du Nigeria MACBAN o ɲɛmɔgɔ n'o ye Bello Tafawa fɛnɛ ye laseliw kɛ AFP ka kunnafoni di so kan ko bigamarala mɔgɔ fila de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen fagara karidon wula fɛ tuma min na u tun bɛ ka bɔ biganw yalayɔrɔ la ka don so ko waati de la kasara in binna u kan u ka denmisɛn ɲɛmɔgɔ dɔ Rang Tengwang fɛnɛ y'a lase k'a fɔ ko 21 de fagara bigangɛnnaw fɛ u ka dugumisɛnnin caman kɔnɔ karidon o tileganyan fan fɛ